tile 27 san 2026 aw minnu b'aw sigi sanga n'a ka wagati kan an ka kunnafoniya ni ka a lajɛ an ka bɔlɔlɔ sira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la a y'aw bisimila kunnafoni waati sera. Kunnafoni bi an ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdulaya Jɔpu ye ale bɔra ka sɛbɛnfura ni ka o bila a y'a yira k'a fɔ ŋunuŋunukan minnu ni olu bɛ ka cari bɔlɔlɔkannaw olu kana na min n'a bɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min ye Alizeri ka lasigiden ye ko o kɔni bɛ ka segin ka na anw ka jamana o kɔnɔna la a y'a yira ko ni kunnafoniya ninnu ye kunnafoniya kolon de minnu ni a bɛ ka cari bɔlɔlɔkanna o la a dabɔra de ka se ka mɔgɔninfinw hakiliw k'u bɔ u cogoyaw olu la a ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko kunnafoniya o kunnafoniya n'a bɛ di bɔlɔlɔkanna ale la n'a kunnafoniya bɛ se ka tiɲɛtigiya o bɛ bɔ ale ka yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna ni o ye a ka cakɛda ye a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ ni kunnafoniya kolon ninnu ka cari ka se ka maaw ni ka u bɔ u hakili kan u ka kunnafoniya kolon carilenw ni ka olu dabila ka sababuya kɛ a bɛ na ni hakili wɛrɛ ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw olu kɔni ma. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général la des armées ale ye kunnafoniya ni ka o bila k'a yira k'a fɔ sanfɛ pankuru ale ka larawulili o senfɛ février kalo tile 20 ka na se a tile 21 ma san 2026 sanfɛ pankuru kɔni ale ye dankari karogɛrɛn dinɛ tigilama caman de kɔni na o senfɛ sa février kalo tile 20 san 2026 ni o bɛnna jumadon kɔni o ma sanfɛ pankuru ka to a ka darawulili la sunka marakakaw olu fɛ yen nɔ nin dugu kofɔlen kɔni ale filɛ nin Segu kɔni o mara la u ka larawulili senfɛ u taara bɔ banbaganciwale tigilama caman de kɔni kan min ni u ye dankariw la kɔni tun bɛ ka u dogo yiriju olu de kɔni kɔrɔla la u n'u ka kɛlɛkɛminɛw n'u ka bolimafɛn sen fila u ye u bɛɛ lajɛlen filenkolonci ka a da kolonci an ka finitigilakaw u tora u ka baara kɔni ale senfɛ ni o ye larawulili ye o don kelen fɛnɛ kɔni na sa u ye banbaganciwale tigilama caman de kɔni ni ka olu bɔnɛ u ni na ani u ka kɛlɛkɛminɛw sibiri don février kalo tile 21 san 2026 tile yɛrɛ kɔni ale tɔ la fɛn min ye kidalikaw olu fɛ yen ni o bɛ an ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla o la sanfɛ pankuru a ye banbaganciwale tigilama dɔw ni ka olu bugunatigɛ a ye dankari olu fɛnɛ kɔni na yen nɔ o samedi kelen fɛnɛ kɔni na banbaganciwale tigilama caman de fɛnɛ kɔni bɛ yen u ye dankari olu ka buna hadamadenya o la o kɛra dugu min na sa o de ye datara dugu kɔni o ye sanfɛ pankuru kɔni ma banbaganciwale tigilama to yen nɔ o yɔrɔ kelen fɛnɛ kɔni na sa jafarabekaw olu fɛnɛ kɔni fɛ yen jafarabe ale filɛ nin ye Mopti mara la sanfɛ pankuru ye dankari karogɛlɛn dinɛ tigilama caman fɛnɛ ka buna hadamadenya la o yɔrɔ in fɛnɛ kɔni o la olu fɛnɛ kɔni kun kelen don ka u dogo yiriju o de fɛnɛ kɔni kɔrɔla la banbaganciwale tigilamaw ka susuli filanan o kɛra sababu ye sa ka banbaganciwale tigilama caman u ka kɛlɛkɛminɛw ka taga se u ka bolimafɛn sen naaniw ma minnu suguya ye kɔni ye pick-up ye ka olu fɛnɛ kɔni bɛɛ lajɛlen filenkolonci ka a da kolonci kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o état-major général des armées k'a bɛ hakililasigi ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i hakili sigi ka sababuya kɛ banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ don u nɔfɛ ni ka garan daw la ye kabi san 2026 kɔni jɔra fɛn min ye jagokɛlaw ye olu bɛɛ lajɛlen kamana kɔni gannen don ka sababuya kɛ sugunikura kɔni ale jenina wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na sugunikura jeninen tɛmɛnen kɔfɛ sa yirimajɔkaw olu fɛ yen nɔ février kalo tile 21 san 2026 olu fɛnɛ kɔni solila ka wuli ni tasuma mɛnɛ de kɔni u ka kɛnkari yɔrɔ min bɛ yen nɔ u ka kɛnkayɛri min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko kɛnkayɛri 2015 ni kɛnkayɛri in kɔni bɛ minan caman ni ka o de kɔni feere kɛnkayɛri in kɔni tasuma kɔni mɛnɛna ale la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka o jeni foyi ma bɔ kɛnkayɛri in ale kɔnɔna la sapeur pompier mɔgɔw olu nana ka na tɛmɛ don so in kɔni ma ni ka tasuma kɔni ka o faga nka foyi ɲɛnama kɔni ma bɔ a kɔnɔna la faraɲɔgɔnkan kulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko an ka bɛn maaya la ni ale ɲɛmaa kɔni ye Aliyu Usumani na Ayidara ye sugunikura jenini min kɛra a ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ a n'a ka cɛdenw ka taa u ɲɛda jagokɛlaw olu bɛ lahalaya min kɔni o la ka tila tuguni ni ka se ka dɛmɛ kɔni ka o don ma u bɛ se ka u yɛrɛ lina hinɛ ni o ye cogoya min na sugunikura yɛrɛ jenini kɛra février kalo tile 15 san 2026 association
an ka bɛn maaya la hakilina tɛ fosi ye jamana kɔnɔdenw ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ. An ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Musa Mara ye ale kɔni bɛ kaso la ni wagati in na o dogolen tɛ maa si la a y'a to kaso la sunkalo kɔnɔna in kɔni na ni ka fɛn min ye sukaro bɔrɔ 100 ka o di alimamiw ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ sunkalo in na. Komijɛ kamalen dɔ ni ale kɔni ka komedi kɔni ɲɛsinin bɛ bɔlɔlɔ kan na o de ma a minɛna k'a don kaso la février kalo tile 18 san 2026 k'a sababuya kɛ a ye ja dɔw kɔni ni ka olu carin ja min yɛrɛ kɔni na an ka taabolo kɔni yɛrɛ tɛ taa ni ɲɔgɔn ye hali dɔɔni ja in yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin fitininin dɔ a b'o de minɛ ni ka don n'a ye sokɔnɔna kɔni o la ja in kɔni cariden bɔlɔlɔ kan na ale la a ye maa caman hakili ni ka o wasufasu maa caman yɛrɛ ye i yɛrɛ ɲininka yala kamalen yɛrɛ kɔni a ka laɲini ye mun de ye bɔlɔlɔ kan na o la maa caman y'a yira k'a fɔ sisan fɛn min ye maa yɛrɛlaw ye u ka baara kɔni tɛ ka maaw layɛlɛ dɛ u ka baara kɔni ɲɛsinen bɛ kunnafoni kolon kɔni olu carinni ma min bɛ se ka maaw kɔni bɔ u hakili kɔni o kan nin kamalen yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye Mamadu Sanogo ye bɛɛ b'a wele ko Mafa Yɛlɛbugu o ye a baarakɛ tɔgɔ yɛrɛ kɔni o ye bɔlɔlɔ kan na o la i b'a ye k'a fɔ ko maa yirika caman de kɔni kelen don ka i bila a ka bɔlɔlɔ kan na o kan ka tila tuguni a ye san yirika caman ni ka o de kɛ bɔlɔlɔ in kan. An bɛ taa direkaw olu fɛ yen nɔ a bɛ tile 6 bɔ bi direkaw olu kɔni bɛ dibi la ka sababuya kɛ tajiko kɔni o ye o kɛra sababu ye ni ka u ka jiko fɛnɛ ka o gɛlɛya ka tila k'u ka nɛgɛjuru ciw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ka olu gɛlɛya sunkalo daminɛ in yɛrɛ kɔni o la u ye weleweleda telima ni ka o lase jamana marabaaw ma ko k'ale ka se ka dɛmɛ don olu ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na. An bɛ taa kolongokaw olu fɛ yen nɔ u ka kalanso 9nan lakɔlidenw u y'olu kɔni ka kalanso ni ka o yɛlɛma Masina dugu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ kolongo kalanso kɔni o datugulen don banbagaci wale tigilamɔgɔw ka bagabagali sira kɔni o ma u ye ni kunnafoniya in kɔni ni ka ale tiɲɛtigiya février kalo tile 19 kolongo dugu ɲɛmaaw kɔni olu fɛ a yɛrɛ k'a fɔ denmisɛn bayirika caman de kɔni bɛ yen olu bɛna se ka u ka kalanw kɔni ni ka olu kɛ u ka se ka ɲinan san kɔni ni ka o kɛ a kɛko ɲuman kɔni o la ni hakilina in kɛra nisɔndiyaba ye denmansaw olu Dabileni misiri muso ni o ye secteur 3 ye olu ni centre formation professionnelle la Sayo Jalo maaw ye bolo di ɲɔgɔnmaya ni ka o kɛ ka dɛmɛ kɔni ni ka o don dɛsɛbagatɔw olu ma dɛmɛ ninnu dɔw bɛ tali kɛ malo bɔrɔ sukaro bɔrɔ ka taga se farni bɔrɔ o ma centre formation professionnelle la Sayo Jalo ale ɲɛmaa ye Yusufa Kulibali ye ale ka kuma la an ka jɛ ni ka olu lamɛn Yusufa Kulibali ni o ye centre formation professionnelle Sayo Jalo o ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ Yaya Zie ka kuma bara o la an ka jɛ ni ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ foli kɛ Mali kunnafoni lajɛbaa bɛɛ lajɛlen na ka Ala tanu ka barikada bi an ka sigi an ka bisigi kɛra Dabileni secteur 3 juma misiriba la Dabileni secteur 3 juma misiriba ka fara centre de formation professionnelle Sayo Jalo kan olu ka bolo di ɲɔgɔn ma u ye balo di kɛ bi ani fini di an ka bisigi kun y'o de. Bon an bɛ Ala fo ka barikada an ka jamana a bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ nin waati laban ninnu na dogolen tɛ mɔgɔ si la a bɛ san damadɔ bɔ san o san an bɛ fini de kala an b'a di dɛsɛbagatɔw ma denmisɛnnin minnu n'a ka kan mais ɲinɛ alhamdulillah an y'a kanu ka baloko fara kan o la ani Dabileni secteur 3 juma misiriba musow farala ɲɔgɔn kan ka se ka balo dɔw sɔrɔ k'o fara fini ninnu kan ka se k'a di mɔgɔw ma a ma kɛ foyi kama fo sunkalo hukumu kɔnɔna na an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka sunkalo gɛlɛya ta ni ɲɔgɔn ye dɔɔni dɔɔni donc o la a dɛmɛ n'a a musaka n'a wari bɛɛ lajɛlen bɔra anw yɛrɛ de kunna ka se ka a kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni fangaba tɛ olu fana na i n'a fɔ fanga tɛ anw yɛrɛ la sa mais an bɛ ɲɔgɔn dafa donc laɲini tɛ fosi ye n'o tɛ. D'accord donc weleweledakan min bɛ anw bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma dɔrɔn baɲumankɛ tɔnw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko an ka centre de formation professionnelle Sayo Jalo ani secteur 3 misiri olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma donc baɲumankɛ tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ se ka dɛmɛ lase anw fana ma walasa anw fana bɛ se ka dɛmɛ dɔ fana bɛ se ka fara an fana ka dɛmɛ kan k'a lase a ka se ka caya ka tɛmɛ nin kan
an kɛlen don ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ parce que n'i ye an ka nin baara in lajɛ a bɔra an yɛrɛ ka poche kɔnɔ wari la dɔɔni dɔɔni de don a 50 na a 20 ni an ye mɔgɔ sɔrɔ partenaire sɔrɔ min bɛ se ka an dɛmɛ ka dɔ fara a kan walasa an ka dabila secteur muso kɔrɔba mɔgɔ caman de bɛ bi minnu bi mɔgɔ bɛ nin fɛn in na parce que an yɛrɛ ma se k'a di mɔgɔ caman ma o nimisa de bɛ an na mais o tɛ dɔwɛrɛ fɔnko de don mais mɔgɔ i fanga bɛ dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen de nɔ ka bɛn ni ɲinɛ kɔni an sera ka min sɔrɔ o de ye nin ye ka jɔ ye wele kɔni bi bila bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'o bɛ se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ma dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye inshallah. Bon an bɛ dakuruɲɛ laban ni folikan laban bɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana in ala k'a basigi ala ka jamana kɔlɔsuma parce que gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ kɛlɛ min b'a kɔnɔ an b'a ɲini ala ta'ala fɛ ala ka kɛlɛ in ban an ka jamana ɲɛmɔgɔ transition ɲɛmɔgɔ an ka foli ani tanu ni barikada b'u ye ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ donc o folikan laban ye ka folikan kɛ ka ɲɛsin an ka secteur 3 misiri alimami a n'a dugutigi o ni misiri commission président ani an ka tɔnden minnu ni olu jɛra ka baara nin kɛ n'o tɔn présidente ye Mani Jara ka fara Mama Zugu kan ani madame Jire donc an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye u n'u ka mɔgɔ tɔw inshallah wassalamu alaikum. dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni ale ye Sumayila Kanute ni bɛɛ b'ale dɔn Sumisi la ale ye a ka so kurakura ni ka o kolomokari kɔni ka o kɛ sukura min yɛrɛ kɔni ni a y'a jɔ ɲamanakaw olu fɛ yen nɔ Sumisi a ye alimanaw ni ka kunnafonidilaw ka olu wele ka taa ka so kura in ale kolomokarili ka o kɛ a n'a ka denbaya de kɔni bɛ so in ale kɔnɔna la Sumisi an y'a ye k'a fɔ waati la ale kɔni tun bɛ Laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la min ni ani Laginɛ jamana ɲɛmaa kɔni baaraw ni ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka fɔla jeni jatigɛ de kɔni bɛ ani Laginɛ jamana ɲɛmaa olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye olu tun bɛ Sumayila ale ka sokura in kolomokarili o la Madina Diko ale ni Yaya Ze olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la u ye fɛn min sɔrɔ ka yira an na an ni an ka jɛni ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ a ko est-ce que dignité ni hɔrɔnya de bɛ se ka so jɔ ka di mɔgɔ ma non dignité ni hɔrɔnya tɛ so jɔ ka di mɔgɔ ma mais adamaden ni danbe fana tiɲɛna so nɔfɛ don min n'i tɛ a bɛ fɔ mɔgɔ mulubali in ka so filɛ bani oui je peux faire tout ne tun bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n bɛ don bisu kɔnɔna la nafolo nɔfɛ n bɛ zon bezi kɔnɔna la tɔgɔ nɔfɛ n bɛ don bezi kɔnɔna la misigi nɔfɛ walahi ne ba o ka sɔrɔ i ma da i yɛrɛ la de ne dalen bɛ ne yɛrɛ la parce que ne wolola ni dɔnkili ne b'a dɔn ne bɛ se dɔnkilida la ne b'a dɔn fana k'a fɔ juguya mɛnna cogo o cogo a bɛ laban tiɲɛ de ma i bɛ se ka ne la retardé mais i tɛ se ka ne dakan bali non a mɔgɔ ma wolo fɔlɔ yɛrɛ adamaden mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si dakan bali ala yɛrɛ dɔrɔn bɛ se ka bali ala ye dakan o dakan don i bɔgɔ la ko ne de ye karisa Madina da k'i bɛ kɛ ten i tɛ sa i b'a sɔrɔ je m'en fous ka dɔ dénigrer ou bien ka dɔ lagosi ko n ka tɔgɔ sɔrɔ ayi n bɛ sigi kuma in kan ni ne ka nafolo sababu bɛ bezi de la ko walasa ne bɛ nafolo sɔrɔ ala kana nafolo nɔgɔya n ye ala kana tɔgɔ di yan ni n bɛ nafolo de sɔrɔ nafolo in ka kɛnɛya n kelen ma ni minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ka sɔrɔta t'a la ala kana nɔgɔya n ye n balima tɛ se ka wari min dun n kun n baarakɛ ɲɔgɔn tɛ se ka wari min dun ala kana nafolo di yan wala n y'o nafolo n y'o haramuya n t'o nafolo fɛ awa n t'o tɔgɔ fana fɛ misigi danna molobaliya kama n bɛ bɔ misigi kɔnɔ jarabi dɔnkili yɛrɛ anw de fɔlɔ la yan an de awa sini hali sini ne bɛ jarabi dɔnkili da dabaga tɛ yen min tɛ a maloya dɔnkilidala tɛ Mali bɛɛ a kun a tɛ yen cɛ kunda muso kunda a tɛ yen n t'ale y'a fɔ kan kama jigin a voix bɛ n kun a sara bɛ n na a dawula bɛ n na a fɛn bɛɛ bɛ n na mais n b'a da tiɲɛ de kan parce que ne bɛ jarabi dɔnkili minnu da conseil de b'a kɔnɔ i bɛ jarabi mais i b'a kɛ ni hakili ye i bɛ jarabi kɔnɔ a bɛ kɛ ni bonya ye n bɛ dɔnkili min fana da den ni fa bɛ sigi k'a lamɛn den ni ba b'a lamɛn di kɔrɔ b'a lamɛn ne bolo o de ye misigi ye ne bolo avenir b'o de la donc ne b'o sira de kan o de kama maliyɛnw ka bɔ nkalon kɔ an ka tugu tiɲɛ kɔ. Bon an kɔni an contannen de don an sewalen don an ɲagalen don parce que bi ye donba de anw bolo an bɛɛ kun sigilen bɛ ka nin don n'a ɲɔgɔnnaw kɔnɔ bon ni Sumayila ye nin kɛ a tɛ bali anw na parce que an tun sigilen bɛ n'a ye Sumayila yɛrɛ ye mɔgɔ min a diinɛ ka ɲi a ŋaniyɛ ka ɲi bon ala t'a to kɔ hali n'a danna o ma ala t'a to kɔ quoi. Ka ala waleɲuman dɔn n'a ka fonisɛriya ye bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn musalaka sinon hali ni mɔgɔ min kɛra asidi ye Sumayila Kanute ka nin so dayɛlɛ in kan ka k'i ma lafiya ni hɛrɛ ye donc an bɛ dugawu de k'a ye ala k'a ka so dayɛlɛ k'a ma hɛrɛ ye ala k'a k'a ma kunkɔrɔta ye ala k'a kɛ a ma lafiya ye. Bon c'est mal le connaître wallahi t'a dɔn
sinon hali n'a sigira 5 secondes i bɛ mun fɔ i t'o fɔ tuguni parce que ne i b'a dɔn mɔgɔ n'i ɲɛna fo dɔ de ka fɔ i ma quoi o de bɛ barika don mɔgɔ la fɛn tɛ fɔ mɔgɔ ma nafa de t'i la tu es d'accord avec moi fo dɔ de ka fɔ bon mɔgɔ minnu b'o fɔ o b'a diya de quoi o ye courage de ye mais minnu b'a a kɛrɛfɛ n'a ni minnu bɛ ka jɛ ɲumanw kɛ olu de b'a nafa sɔrɔ parce que i ni mɔgɔ ɲuman ka jɛ a ka vi ɲɔgɔn fɛ o nafa bɛ s'aw bɛɛ de ma an tɛ ɲɔgɔn sogo dun diɲɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn tɔnɔ de dun si moi je peux pas t'apporter quelque chose dans la vie la nafa tɛ ne ka ɲɔgɔn dɔn na et ainsi de suite il faut k'an k'o de faamu diɲɛ kɔnɔ quoi an tɛ ɲɔgɔn sogo dun faut que an ka nafa dɔ de ɲɛ ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ hali fa ni ba ni denw a bɛ nafa dɔ de ɲɛ ɲɔgɔn ye dans la société donc maintenant n t'i fɛ kuma ka ca mais n b'i fɛ kuma t'o la. An kontanin don dan yɛrɛ t'a kontan na parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ko i balima ye so jɔ donc dɔw b'u ka bɔ kɛ fo ka saya kɛ u ma se ka so jɔ donc ni mɔgɔ min ta sera k'a jɔ o fana ye hɛrɛ de ye vraiment kontan dan kɔ kuma tɛ ne da yɛrɛ quoi wallahi. Shumaila como Mamadu Dumbuya alayaso Shumaila como Mamadi Dumbuya alayaso Albuturu bariko buduru sira abada sira iyo yela yo yawiyo yela hayela yele. Merci beaucoup. Farafina jamana ɲɛmaw dɔ bɛ ka fara u ka juru tataw kan ka taga a fɛ FMI ale ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ ko farafina juru tata o kɔni bɛ ka caya ka taga a fɛ dollar sira kɔni o fɛ Egypte ale ye farafina jamana ye min ni ale kana juru kɔni o ka ca ni jamana bɛɛ ta ye o mana bɔ yen sa Côte d'Ivoire bɛ da o kan an b'a yira u la k'a fɔ février kalo tile 20 san 2026 Egypte ka juru bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan dollar wari la a bɛ t'i jɔ miliyari 5 ni murumuru 89 o la o kɔfɛ Côte d'Ivoire bɛ tugu ale la Côte d'Ivoire ka juru o bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 3 ni murumuru 63 la Kenya bɛ da o kan ka Ghana da o kan ka tila tuguni ka Angola fɛnɛ ni ka o da o kan jamana tɔw olu bɛ kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen na a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni juru tɛ ale la ka sababuya kɛ an ka jamana marabagaw juru minnu tun bɛ an ka jamana la olu kɔni ye o bɛɛ lajɛlen ni ka o sara ni ko jamana kɔni k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o ta o tɛ kɛ k'a to ko juru kɔni fɛnɛ bɛ i kana. An bɛ taa cadikaw olu fɛ yen nɔ u ka finitigila ka 4 o de kɔni fagara fɛn min ye février kalo tile 17 su ka dugu jɛ a tile 18 na a kɛra u ka dugu min na sa o de ye Borgu ye Borgu filɛ u ka jamana o kɔrɔnyan fanfɛla o la ni fagali yɛrɛ kɔni sababu kɛra fɛn min u ka finitigilakaw kɔni siratigɛla dɔw de kɔni karila ɲɔgɔn na o de kɛra sababu ye ka se ka nin fagalinw kɔni ka o kɛ dugu marabolo ɲɛma u ye ale kɔni wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ kɔni o la ka sababuya kɛ ko a ma a jɔyɔrɔ la. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi tɛnɛn don in na ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw la tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la ka so ni tɛrɛ ni ka o di aw ma aw k'a sara dɔndɔn tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye ni wagati na logement sociaux programme o de bɛ sen na logement sociaux min n'a bɛ ka kɛ Banankɔrɔ ni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu i dan i ka kɛ sarata baara la dossier dɔw bɛ olu bɛ ɲini fɛ i b'o dossier la don
n'i ka dossier tɛmɛna tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu kalo 4 k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni san 5 san 10 ka taa se san 15 ma aw bɛ mun de kɔnɔ n'aw ta aw wakilu kɛ tunga lafiya ye aw ka se ka lafiya sojɔ ko ale la ni wagati na sunkalo kɔni ale bɛ tile 6 la halisa ala k'a timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma alisilamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ka taa se kerecɛn diinɛ tigilamɔgɔw ma k'a sababuya kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ka sunkalo ale bɛnna waati kelen ma aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan